Anteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. K'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn ni san in na aw minnu sɔgɔn bɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen ka juin kalo tile 15 san 2026 an ka kibaruya bakulo o bɛna tali kɛ jamanakuntigi Général d'armée Asimi Goïta a ye Mauritanienkaw ka kanako ministre ka o bisimila yaasa ka se ka kuma jamana filaw olu ka jɛɲɔgɔnyaw kan fintigilaka ko bunakun kan an ka fintigilakaw ye Bamancɛ walijɔkɛ tigilamaw ka maa dɔnnenba dɔw ka o faga o mun ko n'a kun yera kosɛbɛ jogojuguya walew la ani damatɛmɛ walew ka ɲɛsin maa nanama sumalow ma halisa fintigikaw ka bolo kan an ka fintigilakaw ye Tɔnbukutu mara kɔnɔna la secteur 3 opération dugukolo bolo kan ka moto dɔw minɛ minnu ni a tun bɛ ka taa di maa ŋaniya jugu ma u ka wulikajɔ kɔnɔna la marabolo kɔnɔ kibaruya bɛna taa ni an ye Buguni Kita ani fo ka taa se Kayikaw bara olu bɛ jirituru baaraw ka sanga ni 15e de l'environnement ta ko 27 na o baaraw ye
narakaw fɛ yen nɔ ani fo ka taa se Bamako fan bɛɛ lajɛlen Mali fan caman bete o baaraw kolobonkarili kɛra bi sɔgɔmada in na ko an kibaruyaw bɛna taa ni an ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la wulikajɔ dɔw kɛra yaasa ka se ka ɲɛsin finitigilakaw ma k'u kɔkɔrɔma don Mexicaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko wulikajɔ fanga boyan bɛɛ maa faga walew ka sɔrɔ kubinɔni bɛ sen na k'u ka dugu dɔ mɛri o fagara fo a ka so ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kibaruya wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. An ka jamana general d'armée kana ko jamana kuntigi tɔgɔla ni o ye Muhammad Ould Cheikh Al Ghazouani kana cikandi an ka jamana ɲɛmaa ma a nalen a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye Mauritaniikaw ka ministre kofɔla in ye ko cikan donna a da ka bɔ Mauritaniikaw ka jamana ɲɛmaa yɔrɔ ka n'o di an ka jamana ma wa ko a yɛrɛ k'a fɔ lakanako ani fo ka taa se sigiɲɔgɔnya mun bɛ Mali ni Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya mun bɛ yen ka se ka o jɛɲɔgɔnya ka o kologiriya k'o korosiyɛn o de kɛra a ka nali o kun ye kɛnɛ mun kan an ka jamana finitigilakaw ka ministre délégué ni o ye général division Umaru Jara ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se maaba wɔɔrɔ ma an ka jamana ɲɛmaa kɛlen kan ni maa kofɔlen ka bisimila a bɔlen kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko kunbɛcogo mun dara a kan Mali jamana kɔnɔ ko o bɛ sewa bɔ bawo ko bonya ni karama a y'o de sɔrɔ ani fɛnɛ a nana ka na ci mun lase an ka jamanakuntigi ma u y'a bɛrɛbɛrɛ ni ka maliyɛn ka dunan bonya ani badenya ka o yira a la wa maa kofɔlen ni o ye Mauritaniikaw ka ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an ye sigiɲɔgɔn jamana ye furugufurugu mun bɛ yen ka bɛn ni keleya ka a sinsin an bɛ se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara caman kɛ baara mun n'o dɔ bɛ tali kɛ lakanako ani fo ka taa se ɲɛtaa kunnalajanw ani ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔ giriya an maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ finitigilakaw ka bolo kan an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛcɛw ye wulikajɔba kɛ baara mun ni a jaabi ɲɛnabaw a taara bɔ Bamancia waleɲuman kɛlɛtigilamaw ka maa lakodɔnnen dɔw ka o faga ko wulikajɔ kɛra an ka cɛfini tabaa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jɛnɛ o mara kɔnɔna la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Muɲa o ni jɛnɛ ye kilomɛtiri 45 Bamancia waleɲuman kɛlɛtigilamaw ka maa minnu bɛ yen nɔ ko ni a kun dɔn bɛ kosɛbɛ ni dɔw tun b'a fɔ a ma ko Umar Kerena walima ko Faruku Alusen Mawdo an ka cɛfini tabaw k'u ye nin maa kofɔlen u ye a faga wa ko maa in ye Douanza cercle maa don a bɛ bɔ yɔrɔ min na ko o de ye Tebi ye Kerena commune kɔnɔ wa ko a kun dɔn bɛ kosɛbɛ kabi mujaw waati a ka nijuguya walew ani maa ninnu ka maa don maa mun na kun b'u ka ɲɛma cogo kosɛbɛ ko an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka taa ni maa kofɔlen ka a daji wa ko a tun bɛ yɔrɔ min na ni o ye Serma ye fo ka taa se Sikaso ni Kucala yɔrɔ ninnu na ko ni maa kofɔlen ani Burkina Faso bɛɛ lajɛlen maaw ye a dɔn a ka Bamancia wale nijuguya walew la ka ɲɛsin maaw ma an ka finitigilakaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw kɔnɔ u sera ka ni maa kofɔlen ka a dagabɔ malidenw ni farafinakadenw bɛɛ lajɛlen da la ka a faga wa wulimasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko cɛsiri ni wulikajɔ mun ni o b'an ka cɛbalenw na dɔ de bɛ ka fara kan ka taa fɛ diɲɛ don o don wa ko ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen an ka cɛbalenw bɛ yen u bɛ wulikajɔ la wa u bɛ ka juguw ɲini u mana don wo kɔnɔ ka se ka u labɔ yaasa ka se ka jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka u bɛɛ faga ka ban maliden n'a bololafɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na lakanako sira fɛ halisa opération dugukoloko secteur 3 Tombouctou olu ye wulikajɔba dɔ kɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaso ka kɔrɔfɔw la ko ka sanga ni alamisa juin kalo tile 11 ye opération dugukoloko maaw k'u ye moto 50 ɲɔngo ka o minɛ motoba mun ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen y'a yɛrɛ k'a fɔ moto ninnu kun taatɔ don ka taa di maa ŋaniya juguw ma ni o ye Bamancia waleɲuman kɛlɛtigilamaw ye o siratigɛ de la ko opération dugukoloko maaw u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ u taara tɛgɛ da ni moto ninnu kan moto 50 ɲɔngo a moto ninnu ko Absolniki mun ye 125.30 ye ani fo ka taa se KTM TM1
125 ko u ye o de caman ka o minɛ juguw bolo wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka malidenw ni bolofɛnw k'u lakana maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu de bɛ bamaca walijuya kɛlɛ tigilamaw ka u dɛmɛ walima ka baara kɛ ni o ye an ka cɛfini tabaw bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen de ɲini ka u so ci yaasa lafiya da bɛ se ka na cogo min na jamana kɔnɔ kalanko sira fɛ BT maaw olu ka kiimɛli o baaraw nun donna bi sɔgɔmada in na BT a suguya fila bɛɛ lajɛlen a N ni a D an ka jamana minisiri mun ka caw ɲɛsin bɛ kalanko ma ale de ye nin kiimɛli ka a kolobon karili kɛ ESICA o cours kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin BT ni kalandenw caman o bɛ baara kalanw kɛ Bamako kɔnɔna la nɔ fo ka taa se Mali kɔnɔna la maa ba 31 ani 690 olu de bɛ na BT olu de o kɛ Mali kɔnɔna la ka sanga ni ɲina san ta ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko centre 135 Mali fan bɛɛ lajɛlen olu de ye brevet technicien BT1 ni BT2 an ka jamana kalanko minisiri ni o ye Dr Sisa Vane ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiya bɛ a kɛlen ka baaraw kolobon karili kɛ ka yamaruya di kalandenw ka baara daminɛ k'a b'a ɲini u fɛ u ka u jigi sɛmɛ u yɛrɛ ka dɔntaw la bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ mun bɛ kunkolo la ka baara kɛ ni o ye kopiyeli sonyani ni a ɲɔngo u k'u kɔlɔsi o la bawo ko kiimɛli mun don a bɛ maaw galabu foni ani ka kalandenw hakili dayɛlɛ u ye kalan mun kɛ ka se ka jaabiɲuman sɔrɔ o kɔfɛ kalan kɔfɛ u ka se ka kologiriya u ka baara ɲɛnama sɔrɔ baara mun ni o b'a to dɔntaw bɛ se ka bonya kosɛbɛ ka caman bɔ jamana baarantanya na an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina mun ta ka yɛrɛ k'a fɔ ko moto sen 2 ni sen 3 ko bɛɛ lajɛlen ka taa bugunatigɛ k'a la ni o ye immatriculation ye o baaraw ni a tali daminɛna ka sanga ni bi tɛnɛdɔnya ye juin kalo tile 15 yanni o cɛ baara in a fɔra maaw ye a kan ka kɛ cogo min na minisiriso min ka caw ɲɛsin bɛ bolimafɛnko ni yɔrɔ lasɔrɔli ma a yɛrɛ k'a fɔ ko marabolo kɔnɔnaw ani Bamako kɔnɔna la maaw kan ka taa u ka plaki ta yɔrɔ mun na ko o bɛɛ lajɛlen fɔra ka bugunatigɛ ka kɛ cikanw ye k'a fɔ maaw ye wa ko ni plaki bɛna ta sɛbɛnfura minnu bɛ kɛ k'a ta o de bɛ tali kɛ carte nationale biométrique walima passeport n'o tɛ maa min bolo permis o bɛ kɛ k'a ta ani fo ka taa se i sigilen don yɔrɔ min na ni o ye certificat de résidence ye o bɛ ta a kɔnɔna la moto santɔ la facture n'o ye facture d'achat walima avienti ni o b'i bolo ka taa ni o ye fo ka taa se formulaire min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko déclaration de mise en circulation o bɛ ta a kan ka kɛ yɔrɔ minnu na ni o ye plaki ta yɔrɔw ye wa ko motow bɛɛ lajɛlen na laɲiniw kɛra cogo min na ani jateminɛli kɛra cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ musaka mun kan ka kɛ ka plaki ta o de ye 2000 ani 400 ye moto sugu bɛɛ lajɛlen sen 2 fara a sen 3 kan wa ko fo ka taa se u ye fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan musaka bɛ sara impôt ka trésor payé kan ni o ye impôt ka sarali sira ye a tɛ sara warinijɛ la ko yaasa a ko ka se ka jɛya ani wari tayɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛya ka a kɛ ni transparency o kɔnɔna ye wa ko k'a daminɛ bi don in na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa se a tayɔrɔ la ka t'u ka plakiw k'u ta DCC maaw ka wulikajɔw kɔnɔna la u ye tɛgɛ da maa dɔw ka minnu tun bɛ ka taji feere sɔngɔ la sɔngɔ min ni o tɛ bɛnkan ye DCC bolofara min bɛ Kayikaw fɛ yen nɔ ka wulikajɔw kɔnɔna la k'u taara bali station dɔw la Sajola cercle kɔnɔ ka se ka taa a sɔrɔ ja maa ninnu tun bɛ ka taji feere sɔngɔ la sɔngɔ min ni jamana ɲɛmaaw bɛnkan tɛ mun ye o sanfɛ o siratigɛ la ko DCC maaw ka wulikajɔw kɔnɔ o ye taji station 11 ani fo ka taa se taji feere yɔrɔ o ye olu de datugu Sajola ani Kuruketo o kɔnɔna la bawo k'u tun tɛ ka sɔngɔ a labato DCC maaw yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka Mali fan bɛɛ lajɛlen maa mun mana ye k'a fɔ e bɛ ka taji feere sɔngɔ la sɔngɔ mun ni a man kan walima ka taji feere jakuma dɔgɔ la u ka wulikajɔw kɔnɔna la ɲangini bere mun n'a kan ka da i kan i n'a fɔ sariya y'a latigɛ cogo min na u n'o ɲɛgɛn kɛ wa ko wulikajɔw bɛ bonyana u fɛ wa u ka baaraw fanga ka ca sisan marabolo kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen na ka se ka a lajɛ ka taji sɔngɔw ka a labato marabolo kɔnɔna kibaruya bɛna taa ni an ye Bilakaw fɛ yen nɔ Bila mairie ye a yɛrɛ k'a fɔ ko cortège ni o ye mariage ɲaɲali ye o ye fɛlɛ kura ta a kama
ko k'a daminɛ bi don in na ni o ye juin kalo tile 15 ye cortège jama ko a man ka tɛmɛ moto 5 kan ani fo ka taa se mɔbili 3 ani fo ka taa se ko sifinnakaw minnu bɛ yen nɔ n'u kɛn bɛ ka u ka moto co sɔgɔ n'u b'a wele ko co farakata ko olu bɛɛ lajɛlen bolili ka jɔ bɛɛ lajɛlen ka o bɔ i ka moto la bawo ko a mankan bɛ kɛ sababu ye ka maaw siran ka maaw yira o siratigɛ la bila mairia yɛrɛ k'a fɔ ni maa fɛn fɛn de minɛna nin wale ninnu sɔsɔli la ɲangili minnu ni sariya ye a bila o kama u bɛ o ɲangili sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ narakaw fɛ yen nɔ bete o kolobon karili kɛra narakaw ka gouverneur ka conseil affaires administratives fɛ ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye bete a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko NID u ka ɲinata in ko a baara kolobon karili kɛra IFM ɲɛmaw ani fo ka taa se kalanko ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen marabolo ɲɛma ani fo ka taa se denmansaw ka jɛkulu kɛnɛ mun kan ni gouverneur tɔgɔ la a ka maa y'a yɛrɛ k'a fɔ kalandenw na u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ni u yɛrɛ ka dɔntaw ye yaasa ni kiimɛli bɛ se ka tɛmɛ cogo min na hɛrɛ ani baden na bugunikaw fɛ yen nɔ ka sanga ni 15e de l'environnement ni o ye seko ni o ye sanuyali ni bɛsɛya walew ye sigida lakanali o tako 27nan baara mun ni o bɛ sen na bugunikaw olu ye wulikajɔw kɛ o fɛrɛ maaw u ye baara kɛ ka jirituru labɛn kɛnɛ mun kan ni marabolo ɲɛma ani fo ka taa se dugudenw caman ka maaw wele ko jirituru ka kɛ ani sanuya ni bɛsɛya walew ko bɛɛ lajɛlen ka o kɛ u taalan ye yaasa 15e de l'environnement ye sigida lakanali dɔgɔkun a ka se ka kɛ sebaaya ye marabolo in kɔnɔ kitakaw fɛ yen nɔ fɛn mun ye 15e de l'environnement o hukumu kɔnɔna ye wulikajɔbaw kɛra préfet ani fo ka taa se eaux et forêts maaw u ye jirituru baara dɔw kɛ ani ka sigida lasanaliw kɛ o kɛnɛ mun kan ni dugudenw bɔra ka caya ka se ka taa u ka fosodɛgɛnw ka bɔgɔw labɔ o kɔnɔ ka jinɔgɔw labɔ yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na préfet yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ kitaka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka se ka nin wale ninnu kɛ bawo ko saniya ni bɛsɛya wale bɛɛ de ka kungo don wa maa si kana ɲaman fili bɛɛ ka pubɛli ɲamancɛlan ko o bila i ka daw la yaasa ka se ka sigidaw ka u lajɛya kayikaw fɛ yen nɔ 15e de l'environnement tako 27nan o kadara kɔnɔna la centre agropastoral bubuso kɔnɔ u ye baro kɛnɛ sigi baro mun na ni maaw welela ka kɛ sigida lasanali ani saniya ni bɛsɛya wale o kama bawo ko ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaso ni o ye ka tɛmɛ minisiriso fɛ mun bɛ sigida lakanali ni adamadenya sabatili koɲɛw kunna k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw kɛ marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na 15e de l'environnement hukumu kɔnɔna la bɛɛ ka se k'i ka sigidaw sanuya ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw k'o kɛlɛ ani san ka cɛndaw o siratigɛ de la kayikaw fɛ yen nɔ kɛnɛ in kan jiridu 50 ɲɔgɔn u ye o turu ni ka tila ka maaw wele ko bɛɛ lajɛlen ka se ka o jiridu ninnu ka u lakɔlɔsi ka u sɔn ni ka parki dɔ bɛ yen nɔ ni o ye jiritu ye ka o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka ministre général d'armée Sadio Kamara ale ka fure ma k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin a ma kebamte fan fɛ ka fiɲɛni b'an sɔnkɔrɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kɔkan kibaruw ye. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔfɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Burkina Faso jamana kɔnɔna la farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ k'a kɛ soutien ni kɔkɔrɔmadonni ye ka ɲɛsin finitigilakaw ma Burkina maa mun ye nin baara in labɛn o yɛrɛ k'a fɔ ko kilomɛtiri 3 ɲɔgɔn maaw ye boli kɛ o kɔnɔna la avenue Thomas Sankara kɔnɔ Wagadugu ko k'o kɛ wulikajɔw ani kɔkɔrɔmadonni ye ka ɲɛsin finitigilakaw ma o mun bɛ wulikajɔ la su ni tile ka se ka maaw ka o lakana farikolo ɲɛnajɛ o ye fara ɲɔgɔn kan ni keleya o wale ye
kulo labɛbaaw ka kɔrɔfɔw la ko o de la u ye nin farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ bila sen kan k'a kɛ kɔrɔmadɔni ka ɲɛsin fintigilakaw ma. Cameroun jamana fanga sinamu ni ale kɛn bɛ ka bisimila minɛ jamana kɔ kan. Coroma Bakari y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye damakasi sɛbɛn 2 don Cameroun jamana ɲɛma Paul Biya kama, bawo ale mun tun ye cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata tɛmɛnen na ni a kɛra jɔyɔrɔ 2nan ye. Ni waati na a jagoyalen don ka jamana bila baw ani jamana marabagaw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ. Ka sanga ni juma tɛmɛnen ye a bɔra ka laseli kɛ ko Faransikaw ka kiriso la ko a ye damakasi sɛbɛn 2 don jamanakuntigi Paul Biya kama, bawo ka damakasi sɛbɛn na a bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalataw kɔnɔna la ni wulikajɔ minnu kɛra kalata kɔfɛ octobre kalo tile 12 ko maa camanba de fagara ko o nɔ ye jamanakuntigi ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o kɔɲɔw kan. Wa ka kɔɲɔ la tuguni a yɛrɛ k'a fɔ ko damatɛmɛ walew ani maa minnu bɛ kaso la ko ka damakasi sɛbɛn bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi kama ko olu bɛ se ka bila cogo min na. Sɔrɔafiriki jamana ye dunan 2,000 ani 745 ka o de labɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na. O kɔrɔfɔ daɲɛnɛmayara Sɔrɔafirikaw ka jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa fɛ, bawo ko ka sanga ni olu kɛn bɛ ka fɛlɛ mun ta maaw kama ko tungaranke mun bɛ yen nɔ ni sɛbɛnfura to u bolo. O de daɲɛnɛmayara jamanakuntigi fɛ. Minisiri yɛrɛ k'a fɔ ni o y'u ka jamana kɔnɔna minisiri ye karidon ko u ka wulikajɔw ni u ka hakilinaw de kɔnɔ u ye ni maa ninnu labɔ jamana in kɔnɔ. Haïti jamana la damatɛmɛ walew fanga boyan bɛ kosɛbɛ. Nations Unies ka jateminɛlikulu dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko maa 2,000 ani 300 olu de fagara Haïti jamana la ɲina san daminɛ la ko ka sanga ni jamana in kɔnɔna ye kuma bɛɛ damatɛmɛ walew bandibaw ani fo ka taa se bingaliw ani ka maaw cɛ ka taa ni a ye enlèvement o n'a damata walew de ka jugu jamana in kɔnɔna la ko Haïti ka denw sɛgɛn bɛ kosɛbɛ. O siratigɛ la Nations Unies yɛrɛ k'a fɔ ko fo wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ diɲɛmaa ka se ka dɛmɛ don Haïti jamana ma adamadenya a kɛla pasajɛkuluw bɛɛ lajɛlen ka nin wale ninnu kɔn ko nɔn tɛ ɲina san yɛrɛ kɔnɔna la damatɛmɛ wale mun kɛra a fanga bɔnna kosɛbɛ mun kɛra sababu ye ka maa 2,000 ani 300 ka o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na. Mexique jamana kɔnɔna la mairie dɔ ko u taara a faga u ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Oaxaca ka sanga ni Mexique kaw ka nin waati in ye senandolanta ni o ye kubrimɔni ye o fan dɔ bɛ ka kɛ Mexique kɔnɔna la nka ko wɛrɛ bɛ yen mun tɛ senandolanta in ye bawo lakana tigilamaaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka se ka maaw lakana maaw bɛ to ka t'u ka dolantan filɛ cogo min na. Dolantan yɔrɔ kɔnɔna damatɛmɛ wale ma kɛ ye basigi bɛ yen nka ko o kɔfɛ dugu minnu bɛ yen ni o ye eta wɛrɛw ye damatɛmɛ wale de bɔnbɛn kosɛbɛ. Bandiba kulokulo ni o ye cartel ye drogue feerelabaw olu bɛ taa bi maaw kan tuma bɛɛ ka maaw bololafɛnw cɛ ni ka maaw faga ko ka sanga ni u ka fagaliw de ye. Fagali laban kɛra juin kalo tile 13 u taara se u ka maire yɛrɛ dɔ ma ni o ye Angel Bravo Martinez ye ka ale fɛnɛ ka abonné a nin na. Faransi jamana kɔnɔna la kiiri tigilamaw ye jalaki bin maa 6 kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ taa kaso la kaso mun kuntala bɛ se ka taa fo san 7 ɲɔngo la ani fo ka taa se juru min bɛ don u la ni o ye sirisi ye o ye kalo 18 ye u bɛ se ka san 7 kaso kuraye kɛ bawo ko ni maa ninnu taara u ka gafe marayɔrɔ la ka taa gafew cɛ ka taa ni a ye gafe mun ni u kɛn bɛ k'a lakɔlɔsi kosɛbɛ wa a gafe ninnu kɔnɔ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko min ye irisikaw ka sɛbɛnnikɛla Alexandre Pushkin ye ko ale ka gafe caman tun bɛ a la gafe mun yɛrɛ nafa ka bon kosɛbɛ n'u kɛn bɛ ka u bila o dama yɔrɔ la ko maa ninnu taara se o yɔrɔ de la ka taa gafe ninnu cɛ ka taa n'a ye u minɛnen u bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan ɲangili yɛrɛ k'a fɔ u bɛ se ka taa fo san 7 kaso kudaye. Angleterre ka jamana premier ministre ni o ye Keir Starmer ye a yɛrɛ k'a fɔ bi tɛnɛn dɔ in na ko anglais bɛ na sariya dɔ ta don nataw la ka bɔlɔ sira tigɛ sifinnakaw la minnu si sanga ma san 16 sɔrɔ bɔlɔ sira minnu bɛ yen nɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ Snapchat, TikTok, YouTube ni a ɲɔngɔw bɛɛ lajɛlen bawo ko o bɔlɔ sira bɛ ka sifinnakaw k'u tiɲɛ jajugu ni a ɲɔngɔw wa a bɛ ka kɛ sababu ye fɛnɛ écran ni o ye kuma bɛɛ u ɲɛ bɛ jaw la a bɛ ka ɲɛdimi ni bana wɛrɛw k'o lase sifinnakaw ma ko la k'u bɛna a tigɛ. Iran ni Amérique y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna bɛnɲɔgɔnya kɛ ka se ka bɛn ani keleya kɛ accord de paix yaasa mugu ni kisɛ ka jɔ ka sanga ni nin waati in ye Iran kan den dɔw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ basigi kɔni bɛ ka na bawo olu bɛ ka t'u ka feerew kɛ u bɛ ka bɔ ka minnu salow kɛ nka olu dalen de tɛ Amérique ka
basigi la ni mugu ni kisɛ ka jɔ bawo ko américain b'a fɔ cu bi sini u b'a fɔ ca nka ko don nataw la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔn min kan ka taa kɛ jamana fila ɲɔgɔn cɛ Suisse olu kɔni bɛ ka a laɲini ni basigi sera ka na o bɛ na ni jamana basigili ye maaw bɛ se k'u ka baaraw kɛ jagokɛlaw ani fo ka taa se dugudenw bɛ se ka t'u ka dayirimɛ ɲiniw kɛ ko nin ko in ni a basigi sera ka kɛ kudayi ye o de bɛ maaw lafiya o kɛra irankaden dɔw ka kɔrɔfɔw ye an ka wulada kibara bɛ kun cɛ nin yɔrɔ de la k'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔnbɛ jani kibara sira bɛɛ lajɛlen na ani ce anw sugantila yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan kibara lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ